ala lakum awbulu min dunillahi na makani Allah ta'ala ye de ma wara ta awbulu na makani ala nu suka do auna la kalla sabace o kuma bla yala au lamu bala nyini tasalu rasulakum aga kira dili ina ko chumi suila Musa ni nabilla Musa ka mo ya dili ka ko awnye Musa ka mo ko chumi wala ala irana kanaga abu salamu ko di bawo fene kono wa wala yidu kanaga ala ko chumi mugo itabaddal al kufra ni kafiriya mafale limaniya la mana limaniya yub la kafiriyata ba to wadi fillah sawa as-sabil ka busra batliminna ni tara kafiru kan fi dare mu sara Allahu akbar chamanya nata ina alil kitab abin kitab ya dungo lan wa yahudi na to no bi ka au salamu la sayi au gal limaniya to nen go fe kufaran ka au la singa au kafiru ye uyo ke hasiye de koso o hasibi ya boru ya kunde yoro uyo ke fente benengo tabayyana al-haqqu yabangingo lahum uye ya auslamu ayya fa yahudiyuma aga pan kafiru kabara jubuna wallahu ta'ala kana bi amrihi na ga yamur kan bon fa wa sawadi mi fa yano mimman sukude mba aya ni tsaga boy Allahu akbar قال الله تعالى على اسم مسائل جي فنجل بلا جلنga واقيموا الصلاه او سلاموا اي سلجو سلاموا كجغدي فمي نايو كنا ko blaw yere kunye kabni herla ni ala bato wal mi yisidu wal mi yisra bo yeta min kana kabli ni ibnu baraji soro inda allah ya allah ta'ala yoro kadu allah ta'ala basiru alayhi limasai ni fenye aw be femi mbara yahudi ko gumma ti sidde shu aljina kono wana kara mami ni kara oda yahudi de وقالوا نصارى وفرقوا كما تسد الشو الجنة كنو فلاكرا مامي نيكرا نصارى دي نكما من بلا اما نيو غنى تكما دي نتا من بولا ودو كما دو درو غنى تدرو ني على كجوري يا محمد افوي او كان برهان يلين يغفم ما تدو الجنة كنو نمكي يهودي ولا ما تدو الجنة كنو نمكي نصارى ان كنتم ناو كيرا رابطين تشيبيا نظر فلا بلا نامو جيدو ما بدو الجنة كنو ما من تي يهودي نصارى ين توبو وجهه من يشي لله الله تعالى كلام بما كلام أسلم وجهه من يددي لله على كلام بما من يددي على نتسير بما ورأينيته نيو كتير بدو الجنة كنو أيوة إباك تما سورة كلامه إجرام على كلام جبايه أتني ما مية نينجا إبراجي دفلم مية إما يرى ولا خوف جم سلام مكة ولو جم كلوكا ولو يرمك يا زنون نبجون الله ردون يهودي أوكو والنصارى مكة على شيء في دينجلين كان كبني دين الله يهودي أيضا كنا سرعة فويك نجح مفروض دامبان دفنه كبوك ولما الله أكبر نصره فنكو هو يهودي ومكة على شيء في الدين لنغاني ما بيجتغنوه وهم يقولوا فلان يتلون الكتاب وكلين لهم بكتابو كلا التوراة باوغلو أو بكو كلا الإنجيل بالنملو أو بكو كلا أيوة مين هيك كبوكو يزا ما هو دفن ننافو ما من أنت فوي الدين لأنه يمكن فلان فوي كونفيون والفرق نونغا كمان يكون فو كوي ما شتى هذه على كوي كلا شيء ما شتى سودا برنا أنجو سنوته على وجهي وين فاني جوينا على
ala de bina kiri tigɛ bainahum jamakulu saba ni ɲɔgɔn cɛ alkiyama don na a bɛna kiri tigɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn na o kɛra yakhtalifuna o bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fihi fɛn min na ne bɛ ɲininka jeni don n'o ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ka tɛmɛ maa kan maa min ye ala ka misiriw bali ko maaw kana ala tɔgɔ fɔ fiha ala ka misiri kɔnɔ ala ka misiri kɔnɔ n bɛ ɲininka jeni ka tɔɲɔni b'o tigi ta bɔ maa min ko i kana ala tɔgɔ fɔ ala ye suwalu istifhamu tawbihi do lagosi ɲininkali do i b'a fɔ ko wallahi ko maa si ka tɔɲɔni tɛmɛntɔ e yɛrɛ b'o jaabi di yɛrɛ ma ala ko cogo di wasa u ye baara kɛ fi kharabiha ala ka misiri cɛli la olu tigilamaw ma kana a man kan lahum olu yɛrɛ ka don misiri kɔnɔ illa khaifina fana sɔrɔ siramaga do malo b'olu ye fi duniya diɲɛ kɔnɔ yan lasɔrɔ b'u ye o ye lahara don azimun lasɔrɔ min n'o ka bon bon ni aya bɛna don ni aya jiginna lamma ta'ana al-yahudu fi nasakh al-qibla aw fi salati an-nafila ala ar-rahila fi safar afara la kiraye ka be ma ka i nafila seli i ka ɲaame kɔrɔ i ka ɲaame kɔrɔ n'i bɛ taama sira fɛ i b'i ka nafila seli ɲaame kɔrɔ ɲaame mana ɲɛsin fan o fan i b'i seli ka taa ye o kɛra ɲaame dɔrɔn de kosɔn n'o tɛ fɛn t'a la kurun t'a la mobili ɲin t'a la avion fana ɲin t'a la anw ka madhabi la i y'a mɛn nin fɔlen wa walima kira bɔlen Maka n'a taara Madinɛ a tun bɛ seli ka ɲɛsin Baitul Muqaddasi ma a nafa ye k'a k'i ɲɛ don kɔrɔn alikaba la n'an kafiriw ye sɔgɔli don diinɛ la u ko nin tɛ diinɛ sabatilen ye diinɛtigi min dɔ la hara kelen kan i bɛ seli k'i ɲɛsin yan wagati dɔ la i bɛ seli k'i ɲɛsin wagati dɔ la ala ye kuranɛ aya di wara ko cogo di dugukolo kɔrɔ ye ala ta ye dugukolo tilebi ye ala ta ye yɔrɔ o yɔrɔ tuwallu n'a b'a ɲɛsin ye seli la fasamma wajhullahi fa b'a ko fa wajhullahi ala jaati samma o bɛ yen nɔ yaa nin tɛ sunma ye dɛ fasamma wa idha ra'ayta samma مكين مطاع سما من سما تسمى دي الله اكبر قال الله تعالى على كاين كونو فرلندو عليم دون مثل نفهم بلا جيلني ما كافرون ني يهوديا النصارى لفنكو قال يدي من yahudiya ko uzairu ya ala den ye nasara ko isa ye ala den ye man kafiru ko malikaw ye ala denmusow ye o tuma jɔnkulu saba min ta fɔ saba ala ko cogo di subhanahu saniya bɛ allahu taala ye o kuma bila fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye fɛn bɛɛ sankolo wolonwula la fɛn bɛɛ dugumakolo wolonwula o ye ala ta ye bɛɛ lajɛlen qaanituuna bɛɛ batokɛbaga ye lahu allahu taala ye sankolo wolonwula dabaga ye ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ dugumakolo wolonwula dabaga ye ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ tuma min qadamura n'ala ye fɛn min kɛli laɲini inama ala b'a fɔ lahu fɛn ma kun kɛ fayakun a bɛ k'o farajɛli bɛɛ kɔnɔ kun n'o fɔra dɔrɔn a sɔrɔ a kɛra kun kɛ ka b'a sɔrɔ a kɛra yɔrɔ bɛɛ yadɔn ala kɛra ye Seydina Jibril ɲininka don min ni wa shamsu tajri li mustaqarrin laha o jiginnen
ko tile boli ka taa sabati yɔrɔ la kira ko sɛnɛ jɔ ko tile boli wa ko tile boli wa a ko yɛrɛ tɛ a ko yɛrɛ tɛ a ko e ye ne ɲininka sisan yɛrɛ tile boli wa ne sani ne k'a f'i ye naamu a y'a sɔrɔ a ye san 500 bolo furancɛ kɔnɔ san 500 olukuso sisan filosofiw ni sabaw nalen bɛ tile bɛ ni hakɛ de bin sɛbɛnni kɔnɔ a bɛ ni kilo bijɛti de boli ne b'a fɔ n ka a ka ca ne ye ta ye seyida jibril ye min fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam ne alakira b'a fɔ ka bila anw ɲɛ anw b'a dɔn o ka cɛ ne ka kunnafɛ miiriya ye الله أكبر وقال الذين موكو ما من عند فويد النوي ما كافر وقال كراما يكلمنا الله أمانا كينا لكم ما أنكم من يويا لولا يكلمنا الله حلشت بيتها نور بيكلي لولا نور بيكا أمانا كينا لكم ما أنكم من يويا والمنين كبكو بسيكا لما كافوا إيك ألاك كراي maw ye fɔli kɛ min qablihim ma minnu fana man kafiru ye man kafiru ka nin kuma ɲɔgɔnw y'o f'u ka kira ye kadhalika nin cogo in na wa kafiri bɛ dusukun bɔra ɲɔgɔn fɛ kafiri bɛɛ n'i ye kafiri ba kelen ye yan n'i taara magan jamana kɛ n'i ye kafiri ba dɔ ye n'i wolo i b'a fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ muso kelen de y'u wolo a bɛɛ dusukun bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar bati an masaye kaba ko wala wala le qawmi mawye yaqiluna ma minu ma hakli soro an masa an ye muhammadu ci bil haqqin ni ci igeni so jabaye maye ni mami jabi an yi baba galbaye malani mami mason ki jabi jahannama ye wala tasale kana ni ngalge ana sahabil jahim kabo jahim dunguma ولن ترضى اليهود مثل من في يكون يهود تجي إما كديك الدينينا نترى تجي كتبيكو حتى تتبع ملتهم في كتاب تقول غسرتكو يهودية نصارى هاي كلنا منه وين نادري والناجر الله حكم له شكتكو في الناجر الله حكم له انت هل دمو أمريكا مسودة بورا أمريكا مميز أبوري المندي أبوري المندي ها سورة عبد العزيز الليبي أتحرفه طالبا فقد السلام كي كونفرسي وقفاي أكوي بتاب موغو تا إسباني سجرة أيلا تريد داما كنا أننا أن يدو سلام يلا كتا أمي تكار تكل داما أو كان وردي فنمني أما كان وردي فنمني داما o kelen min loyi o de bɛ caya fo ka taa ka kɛ balankɛɲɛ ye faransi bilama faransiden min bɛ silamɛya la ma miliyɔn 6 de bɛ silamɛya la bi ma miliyɔn 6 u ye sun daminɛ juma don Allahu akbar yamare ga fo igado ala ka kanan sira o tigi aloda o de kanan sira ye wallahi amana kani sona katu yahudiyaw ni nasaraw ni dungo ko fent meningo no na nima kamna la ka doni na no e wayi na lengo ni sona katu ko idna bi shi banga soro laka ibulu min allah no be duina ala che idna de banga soro no be duina ala che ma minu nanya kitabu dolu man no yahudiyaw ye munu mek kitabu inkala abba tilawati kalan jola olu juma kulu koni yu'minuna olu belimaniya be ni qur'ane ni nasarawdu najashi ka jama kulu ay min cika sala kira sigare nolu dun islam yalla ay jigol deka Allahu akbar
mɔgɔ ni kafiriyara ni kitabu ye o jamakulu olu tigi al-khasirun olu de maa ta tiɲɛna yàrá man ta tiɲɛ ma ya nabilahi yakuba denw uzkuru ni'mati aw ka ne ka nɛɛma kosuma nɛɛma min an'amtu ni ne ala y'o nɛɛma kɛ alaykum aw ma ni masaw taala fadaltukum ne de aw samantiya a ka jamana dunke danfɛnw kan aw ka siran don ye ni kafiri de nafa ɲa an nafsin ka bɔ ni kafiri ba shay'an fana don min na la tajzi nafsun ni silamɛ tɛ nafa ɲa an nafsin ka bɔ ni kafiri ma don min na ko i den kelen na wala yuqbalu adlun tɛ kuma boli fɛn minɛ ni bolo don min na maa ka sɔrɔdolibaga ka sɔrɔdoli nafa ya ni ye don min na kafiru yɛrɛ ma kɛ yunsaruna n'u se k'u dɛmɛ ka bɔ ala ka lazabolo n'o alikiyama don ye e ka wagati ko suma ibtala ibrahima rabbuhu nabila ibrahima ma y'a jarabi ni kumakanw ye a y'u dafa yamarukanw de fɔra ye k'a ka da kusukusu ji la k'a ka ji don a nun na a ka gese ɲimi a ka da si kan a ka kunsigi pɛn ye a ka sɔnifara tigɛ ka ŋɔrɔsi a k'o bɔ a ka laada si a k'o di a ka a yɛrɛ bolo ko a ka sinja yi kɛ nin fɛn ta ne fɔra nabila ibrahima ye fa tamma a y'u kɛ k'u dafa a cogo la bon n'ala ye fɛn min k'i y'a kɛ n'i y'a kɛ i bɛ segin k'ale yɛrɛ lajɛ n'a ko i ya min kɛ i k'a kɛ bani k'i segin k'a lajɛ fara duuru seli a cogo la i ka nafila dɔ ta nafila astaghfirullah o ye nafila ye la ilaha illallah o ye nafila ye i y'a mɛn ala kan fila selili o ye nafila ye saraka bɔli o ye nafila ye nafila dɔ ta i ka dumuni o kɛ i ka to k'o kɛ i k'o caya n'o cayara farida kɛlen kɔfɛ ala bɛna k'i fɛ allahu akbar masaw taala ko nabila ibrahima ma inni ne allahu taala ya'iduka ne ye kɛbaga ye imaman ɲɛmɔgɔ ye linnasi maaw ye nabila ibrahima ko ayiwa ala n b'a ɲini fɛ ani n den dɔw wa min dhurriyyati ani n den dɔw ani min bi tabi'idi a bɛɛ tɛ dɛ bi tabi'idi ka dɔ allahu akbar a ye nin fɔ tuma min alahu taala k'a ma la yanalu ahadiya ne ka layidu tɛ sɔrɔli kɛ azalimina i den minnu mana kɛ yɛrɛ tuyɛli ma n ka layidu olu ɲin t'a la n bɛna layidu d'i ma nka ni den minnu kɛra tuyɛli baga ye olu ɲin t'a la dɛ siribiden dɔ de ye nin fɔ n ye ko nin de ye siribidenw siranyɔrɔ ye nin y'o sirajɔ ye n'i kɛra tuyɛli kɛlɛ tuma ɲin t'a la a fɔra i bɛmakɛ de ye ala ye dubaw ni ala tɛ se i tuyɛli kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ allahu akbar e ka wagati ko suma n'anw masa ye alikaba kɛ taa ni ka segin yɔrɔ ye nin naasi maaw ye an y'a ka hakili lasigi yɔrɔ y'u ye maaw ye minɛni kɛ kabini nabila ibrahima dɔyɔrɔ la musalla u ye seli yɔrɔ minɛ ye n'u ye tawafo ye ka tila ala kan fila seli ye n'an ye layidu di ila ibrahim ka taa ibrahima ma ani ka taa ismaila ma an k'u fila ma aw fila ka saniyali kɛ ne ka so la n'o ye alikaba ye pa ye a y'a saniya ka bɔ jow la tawafubaw ye ani lasugunibaw ye ani rukuyikɛbaw ye a sujudi minnu kɛra sujudikɛbaw ye ne ka wagati ko suma ni nabila ibrahima ko ya ma e ka nin yɔrɔ in kɛ baladan dugu ye amina dugu minnu hakili lasigilen bɛ i ka yɔrɔ in dunkew garisɛgɛ mina samarati kabini yiriden damumaw la n maa de ma ni maa min limaniyara kabini o la nabila ibrahima y'a ɲini nin de ye ladabu ye a ko ala ma k'a ka muminun dɔrɔn de sɔn o y'ale ka ladabu ye ala ko cogo di kabini o la maa min limaniya ni ala ye ani don ye ni don min ye don laban ye ala yɛrɛ ko ne bɛ maa yɛrɛ garisɛgɛ ka fara ni maa min kafiriyara a y'ale dɔrɔn ye ko de kosɔn ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala bɛ hinɛ ni fɛn bɛɛ ye wani silamɛw ye nin don jigilatigɛ t'i la o
ilaha illallah ala bayna salamu ala koy Allahu akbar to ummatiuni ma min jara kabiri mbos kila ma damu tumaninjini ni watu wenungo mbos kila ma hitaji ila azabin nar kadar tasuma kala zoma labayro chujugera ni jarma kala ma min labayro ega wakati kusma mun nabla ibrahim ko rodalike al kabal supas maula kabni sola annabla ismailu ulaba ka boya amma ega mnaninge ambulo ijado ya allah taala etigi ede do umme bay ede adama do ngani do magay ya amma ega amke muslimaini yere kundi ba flaye ima ana andin do fene iga jama kulubola muslimatan ningara yere kundi bay ima alayka an la dunya anda bato yorola alayka tubi mine amma igade allah taala etri edi tubi mine chama masai arrahim alayhim min masai يا ويد يرفع ابراهيم القواعد من البيت الكعبه جولي يورد سوزنا نايل ربنا بيت رب العرش عشر فخذهم ملائكة الله الكرام وآدم فشيث فإبراهيم ثم عمالق وصي قريش قبل هذين جرهم وعبد الإله بن زبير بنى كذا بناه الحجاج وهذا متمم أقول ما كان لي على السجود ما تام هم تام في كروني على كم ملكوا قول لي الكوا جفلو أقول بام فادم ياجو أقول بعدين شيتا ياجو أقول إبراهيم ياجو أقول بعمالك ياجو أقول قريش ياجو كسي ياجو أقول قريش ياجو سال قريش كسي تياسر جرم ياجو عبد الله بن زبير ياجو حجاج بن يوسف ياجو يوم وطام تفقيه نكى ما تعالى عندهم حجاج بن يوسف تفقيه على دي سجلت دو قرآن الله كتمين دو قرآن الله أي أول بيبي أيو حجاج بن يوسف تفقيه nema min ba fo ata ayra ba ayra don ama fi sharia kiri duru be sharia tu bolo o de bla fembe ka zambe kiri duru na fi sa ko ka ka be ninke ibala je folo o be ka minke wajibi do wa wala wajibi te famin tele wajibi na faru ka targaw be kaninge ibala ju be ka minge sunna do wa sunnate wal mustahabu ni sunna be kele sablay na faru ko ka targaw be kaninge ibala ji yala be mubahu hunde kono wa wal ma to kono mubahu ma be farambasiya di maka bayri la na faru kan zakal be kan ke ibala ja abe makruh kum de kono wa wal ma to kono nugo kan zakal be kan ke ibala ja abe haram hukum de kono wa abe haram hukum kono Allahu akbar nur da fala bon wajibu hukum ni balugu yara dum ga fa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa wajibi mai mana balugu ya dum ani fawsur islamiyala ni balugu yara na ben de faro awwal ma yajibu ala al mukallaf tashihu imanihi ni kala badoy ibe fani baw ka bara de la o te era ka bara ibe seli minge ibe su minge be nyuma minge be
saraka bɔ min kɛ o bɛɛ tɛ fa ni ba cɛ ba ta ye fila ye fa ye ta ye kelen ye i ni yɔrɔ kelen t'o la ni nin yɔrɔ bɛna don jumɛn na sa i baliku de i bɛna baara min daminɛ o kɔni y'i kelen ta ye ni ma se ja la o tɛ walima karisa bɛ ka nin baara kɛ a bɛ ba o ko jumɛn kɔnɔ mandugu don wa n'o ye sunna ye bon sisan o karisa ye wadiwa seli mun don i b'a fɔ ko sunna don o tuma o fila jɔra n'a sɔrɔ i ye baara min kan k'a kɛ n'a sɔrɔ a bɛ mun ba hukumu de kɔnɔ n baw ye jumɛn ye ne dulokiba sɔgɔlen bila ne kan na ka turuti don a kɔrɔ k'o yɛrɛ kan sɔrɔ i y'a faamuya kulusi dɔ de mɛn na ka jala dɔ la ka n cɛsiri n'o ye i y'a faamuya o ye mun baw ye sunna tɛ a kanunen don kulusi min mɛn na kulusi ye bidiya de ye ala kɛra ma kulusi don abada kira kuluka ye kulusi don a sera dɔrɔn k'a se senkɛrɛ la ko nin y'an fa ibrahima ka sunna ye ko ala ka kɔrɔkɛ kalaba ye a kana juguman fɔ a ye dɛ ko sinji sira don i y'a faamu f'a kana juguman fɔ a ye kɔ a ka ja ko ala bɛ dɔ d'a ma f'a k'a bɔ a ni na k'i ni da ala bɛ dɔ wɛrɛ d'a ma n'a y'a ŋaniya siri dɔrɔn k'a ye ka sinji tugu dɔrɔn ala bɛ dɔ d'a ma n'a y'a ŋaniya siri a ko kana sɔrɔ min kɔrɔkɛ min bolo ɛlɛn duwawu k'i ye sinji kɔnɔ n yafara kɔ n'a y'o kɛ don min dɔrɔn ala bɛ belebele d'a ma bon makɔrɔw ta o ye jumɛn ye waktu karaha bɛ ka seli o kɔnɔ waktu karaha o ye jumɛn ye sisan tile fajiri selila tile ma bɔ fɔlɔ n'i nafila seli fajiri nɔnɔ o ye makruhu ye tile bɔ tuma n'i ye seli kɛ o ye haramu ye lansara selili fɛ lansara ni sujudi ka nafila seli o ye makruhu ye tile binuma n'i ye nafila o ye haramu ye bon u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ni nin ye sariya kiri duuru ye n'o bɔra fɛn min kan dɔrɔn a banna ala k'an bɛ sababa ma an ka taa ya anw ma e ka ciden ci ne ka maa ninnu cɛrɔ ni ciden yɛrɛ y'u dɔ ye ala y'a ka dugawu jaabi nabila ibrahima de fɔ ko e ka ciden ci n denw cɛrɔ ciden ka b'u yɛrɛ la ala y'a ka dugawu jaabi o taara kɛ ala kɛra ye yetlu ni ciden bɛ kalanni kɛ alayhim nka maaw ma ayatika i ka kuranɛ ayaw la ciden b'u ladɔnniya kuranɛ la wal hikmata ni kiiri minnu b'a kɔnɔ ciden b'u lasanuya na ka i k'a dɔn ya alahu taala e tigi e de ye yagalabɔli masa ye ala k'i i ka kiiri bɛnnen bɛ jazakallahu khairan ka ni sara mɔgɔ min ne bɛ ɲininka o man jeni don n'o bɛ kanu kɛ ka bɔ nabila ibrahima ka sira ma fo n'a kɛra naloma ye dɛ illa man fɛn wɛrɛ kɛ maa ye sabu anabi sawudi maa min yɛrɛ kɛ naloma ye ni maa ma kɛ silamɛya sira fɛ i b'a dɔn naloma don silamɛya ka sanu a bɛ maa sanumanw de fɛ a ka sanu a bɛ dumuni sanuman de fɛ a ka sanu a bɛ fini ɲuman de fɛ a ka sanu muso halala a b'o de fɛ a ka sanu du halala sigilen a b'o de fɛ n'i y'o lajɛ maa ba bɛɛ maa ɲɛnama bɛ b'a fɛ i ka don o da fɛ mais maa min kuma don o da fɛ namaratɔw ni janfantiw olu de bɛ t'o sira fɛ cɛribugu caman ne kɔni y'a guwariya mɛn siriji b'i la i tɛ bɔ ni min sara ala la n b'o de fɔ aw ye o fo dara karisa taa dugu kɔnɔ u y'a bɔ a nana a donna sɔrɔ a ma bɔ a rɔ walahi i bɔra i ma sara ala la n'a
ma bi sarara chodi sisan sugula ta serima i b'a fɛ ka taa sugu la min kɔni fɔ denmuso a y'a jija i fasan o fasan i ka hijibu kelen kalan kuranɛ la n'i ye fajiri seli hijibu kelen kalan hali ni tɛ kuranɛ dɔn kuranɛ san ka bil'i fɛ yen dugu mana jɛ i bɛ numéro kɔni dɔn i ka nin pasi lajɛ i ɲɛ la dɔrɔn k'a lajɛ i ɲɛ la n'i y'a lajɛ i ɲɛ i b'a fɔ ne limana ni nin ye i k'a mun i ɲɛ la n'i y'o kɛ i b'o datugu i b'a fɔ ala ne bɛna taa dugu kɔnɔ n bɛ taa garizɛmɛ ɲini ala ye ka ne sɔn wari la i bɛ fasiya kalan siɲɛ 2 o tuma i bɛna ka bɔ n'i y'o kɛ walahi i mana bɔ i ye min ɲini n'a fɛ fɔlɔ n'o ye garizɛgɛ ye caman tɛ d'i ma dɛ n'a ɲinɛni na a bɛ tile 5 nasɔngɔ d'i ma ɲɔgɔn fɛ n'a ɲinɛni na a bɛ tile 10 ta d'i ma n'o sɔrɔla kan'a fɔ ko ma bɛrɛ sɔrɔ i kan'o fɔ dɛ n'i y'o fɔ n'a y'i jɛ kɔgɔsɔngɔ la i b'a dɔn ko jaa kunun min dira ma jaa caman kun don jala tɛ fitiriwale fɛ a tɛ fitiriwaleya fɛ n'i ye nin kɛ dɔrɔn i mana bɔ maa fɔlɔ k'o d'i ma i ɲuman bɛ segin so ka na kana bi i ka tɔɔrɔ si t'i la ni min sarala don min sa ko bɛ b'a wuli ala la an balimakɛ banna Gabon n'o ye Munadirisi ye Munadirisi Hayidara an ka kalanden don a fa ye dabɔlaka ye a kun b'an fɛ yan n'a bɛ bɔ don o don kalo ɲini wari dira ma wari caman dira ma i b'a ɲini dɛ i y'a faamuya n'a bɛ bɔ don o don Madina hali 3 heures du matin a bɛ taa Hamza ta fɛ a bɛ t'i sara Hamza la a tɛ bɔ abada f'a ka taa Hamza jura ka sɔrɔ ka bɔ a bɔ an bɛ segin ka taa ni n segin a bɔra sen min na n'a fa tora sanfɛ an bɛ taa sara Hamza la an bɛ taa sara kosɛbɛ kɛ Allahu akbar an ka wallahi an masa ye Nabilahi Ibrahima sugandi duniya diɲɛ kɔnɔ ni kira ni teriya ye wa innahu ka Nabilahi Ibrahima lamina salihin ma ɲumanw dɔw don fil akhirati la rakana ka ala ma jira n'o ma e ka wagati ko suma rabbuhu ni Nabilahi Ibrahima ko Nabilahi Ibrahima ko lahu Ibrahima ma aslim eki yɛrɛ kundi ala ma Nabilahi Ibrahima ko aslamtu min yɛrɛ kundi rabbil alamin dan ban bela jelen mama wa na ija ibaga wa awsa na ija ibaga wa sa shida be bla lifu noro ni yake lifu bla shida noro abe taadiye wa awsa Ibrahim Nabilahi Ibrahima alladhi lika banihi ayadun lati biha islamiyya dinin nomniye Nabilahi Yakuba fana ayadun lati ku ka islamiyya dinin ku ka tugoko Nabilahi Ibrahima ko Nabilahi Isaka ko Nabilahi Yakuba ko adun yandun gado Allah ta'ala istafadi islamiyya dinin ara yo de suwanni awye fala tamutunna akada songa sa faka suru au muslimuna yarkala da kundi bayan Allah ta'ala ma kuma bla yala au yahudi au kerawa na kuma hadar lemme wakati mi mawutu ni saya hadar la yaquba Nabilahi Yakuba kuma kana kanwa wakati mi min Nabilahi Yakuba ko aduma au bana fangil bej membato min ba'di zalingo Nabilahi Yakuba dingwama amni imma debato ani ifawma ni fa Ibrahima ye ani mi fa Ismaila ye ani mi fa Ishaqa ye ilahan ubayma ye wahidan mamyim makilim fi aw muslimun aw garayra kundi baye ala indema mlaga Nabilahi Ibrahima ni Nabilahi Yakuba dimunu mangutu foniye uliye mantunye batu temena tembu uliye barajila uye fami mbara ukanyina maya kono au yahudiya dimunu fa besta femba ufene amuna fami mbara fa bara nyindola fa bara mba nyindola muna
ni fanya na noro min bala obette mekanila sani shetana gi soro ki talongo baka ni shetana mi soro ki talongo baka o noro be toile bena de mi soro noro mi no fenala o lu so ma nyingu ye ka tola walu be ni toro lugo e kotte e fasa bada o tege fiu Allahu akbar wadaw nyininga amma ka bo femma nabillahi ibrahim ni yaqub ni udun gera ya malun be femin bara au te nyiningola yahudi ko gora onu au kake yahudi yi wal no kake nasara ta ta do no karana karan zara ya muhammad afuye ayo kuma bla nabillahi ibrahim ga siratike on bet ko de ko ani fam min ga mile fe kata allah taala kele banjama nabila ibrahim make min al mushrikin flanga fu doye ayo ni azra mi masa ni karamba kelen dere ya buwa min be ka fo fenete silama be ko do silama be ame mi dam min fam be ka fo nyofe ni ngero ya ngal limane program le nyina fo samre شاري مسبة على كل يقولوا أو بلا جلنا كونيون به آمنا أو لمن يرى بالله من الله تعالى وما أن لمن نفني أنزل وهي كتاب من جي إلينا كان أو منو القرآن يا مكمل كلا وما أن لمن نفني أنزل وهي كتاب من أنجي إلى إبراهيم كتاب نبي الله إبراهيم ما أنو يمنجي كتاب إسماعيل ما وإسحاق أنو يمنجي كتاب إسحاق ما ويعقوب أنو يمنجي كتاب يعقوب ما والأسباط أنو نبي الله يعقوب الدين وما عندي منين فني أوتي موسى ويفهم من موسى ما قبل التوراة لا وعيسى أنو يمين عيسى ما قبل الإنجيل لا وما عندي منين فني أوتي النبيون ويفهم من نبيهما ربهم كبوما يرى قبل كتابون كبقولا لا نفرق أو أنت فرفرالدو بين أحد ما كل شيء قبل كلا نونا ونحن أو مسلمون أو غير يكون باي له الله تعالى ما آمين ألقى سوارا بيوم رانا الله أكبر ni yahudiani nasara nusula kalimaniya مثل ما نفني ونوي أو إسلامه لمنيرة نفهميه فقد إذا توبات ويكرن ترى نو يكودين دون مسمى لمنيا إنما هو يكاد أولو والبس فريد رمي ركجا فسيكفيكهم الله واجب دو الله تعالى بني وسوتور الله على السميع اللي من مساي جونغا فتلا دوني مسا دونغا لا لا فسيكفيكهم الله سميع العليم إبيا كافي كمن تانجلينجا إبيا كافي باتلين أنا كمن تانجلينجا إبيا كمن تانجلينجا نيو كدرون بانا كيلا ينالا فهو سرا نيو كتشا بكافي كمن تانجلينجا كفسر يكفيكم الله يبو كمن تانجلينجا نيو كدرون بانا نيا كسوما في إكشرات لفه تدري سلنغو نيا كإكشرا الله أكبر الله إني على جلاد ونويه أنا نويما منو فيني نبيك بقول منو وجوي من لود على طلور دونيه جنو نو تيجي تكاين اسمه علاكا يبغاتان جلادونا ني جلادونا كيوراي galadona ni be galado murde ngadi la umye ni be menye no e dot la kadima e go de ke galada ju ko ina iba ko ile fin iba ko fin digi do ma ko tani ga fin ko tani mbulu ka yo ko jire subhanallah wa man ahsanu min allah subhanahu الله أكبر عابدون أو يبتغي باي له الله تعالى يهوديا بسلامهما قام دي كتاب كل دنيوي كل كورون كل نجمع رمبوار أبو لا يرى كل محمد في عنده يمنيه قاف مبولو دي لا كل بيمنته كل كتاب دي كاب كورون كل كورون كاب كورون
نفولي على كتودي يا محمد أفوي جوننا يلا أو يهودي أو أو إسلامو سوسولين ونيوا إلا على الله كفاين ويمان بو عربو لا ويهود قويل مبويوا على ربنا أمدو أو مدو أو ببارا مني أو إسلامو ببارا مني أو براجي بأوني أو يهودي أو فني ببارا مني أو بنجان كاكي أو براجي بأوفني أو مخلصون أو قردين جيالي بغي له عليك أبوت إسلام بياما أو مبلا يهودي أو بافودي إن إبراهيم ونبلا إبراهيم النبلا إسماعيل النبلا إسحاق النبلا يعقوب أنو ردهم كانوا قولوا كنجرا ودن يهودي أو نصارى والمركان نصارى يا محمد عفوي أنتم أمزا فلادو فهم بك فردوا أنتم يلا أو يهودي أو النصارى وددو أعلم أو دبفرنوا أم الله والمعلا دبفرنوا الله أكبر جندو نوتك لما كتسوينين تمنين بي كتمن ماكا مامي شيريا دوغو شيريا مبيرو كبو على يريما سنقو لسن موما على مكة دوافلين ينم مساي كبو فما أبو بالا منك كاكي تلقى نبلا إبراهيم وني إسماعيل وني إسحاق وني يعقوب وني ولمنو بلي ولكو يوم مندوني باتي من تمنا فمويه كسبت أمنا فمن بارا فما أو يهودي أو فنيه أو منا فمن بارا وتا أو يهودي أو نينغا أما كبو فما نبلا إبراهيم وني يعقوب وني نبلا إسماعيل وني إسحاق وني وفمن بارا واجب دون لهم أو بنافو من الناس كبير مولا ويهودي وني فلانغبويه ما والله فنجل بجمي كسلامو نيه لما كابو بكرما كرمي كانوا فيرا عليها وبكرمي كانوا بينشالة بيت المقدس على كلام عليك وما أنا لما مدينة يا مرد لا مكاك سلك يشي بيت المقدس لا كوني بقى جماعة بي كان دلو تابلو كان دلو بوشالا كلو يهوديا منهم كمبي وكان دلو بوشولا أقول سلامو كسلك يشي بيت المقدس لا نو يسلامو يبسلك وشيء مكسلك سانا كورم ما قاد أدو أدسان دينك ولما دوكو دينك سبعين بيك كلين على بلو مثلا أبكتو زيرا كدو على كلا تابنو نا على كلا تشيليه يواتي كولا ويكالو تاني موروكي وبسلك يشي بيت المقدس ما النفو يدومي وكو يشي الكابلا ko bingero ko ala bino nyefanye sura ngono o nyeshi alkabala domi misiri do be madine o yo togoda o nyeshi ndona ko qiblatayni a misiri be na tara ejila abtayara ni mawye kata yirula o bitara kan flaw seliye na tara kan flaw be ke nyeshi korondro ne made aske fale ko nganya bo betul muqaddas la ni sellak nyeshi na gasilta الله أكبر يا محمد كافو كوروني على تاي كليبي على تاي على ما كان مما من كرني أجا إلى صراط نبوب لا صراطيك مي صراط لني أو مساي أو محمد مانتونجة أنيو كم مانتوني مي مانتون كلينوني مانتون شبانجتا mantun sugandile na ko chawanje ka foto bayni sa do babse yotere ni ga konon la ni ga konon to ye minga barai no be do chama na be sogi nuwe konon sugina min gelme ka sogi o de kisai o tuma silama de kisai dine bela jelela ma brayni الله أكبر من جوينا أنيو كم مزاو كake شهداء شرويه موكا القيامة دو على ربنا كه أو ما شهيدا شرويه أو ما ثم كرون كه
korommi ni kun kɛra ni bɛ seli ka to man n'o alikaba ye an y'a kɛ an m'a daba dɔ f'an ka mɔgɔ de dɔn maa min bɛ tugu kira ko k'a tiɲɛtigiya an k'olu dɔn ka bɔ mɔgɔ cɛrɔ maa min b'i yɛlɛma ala akaba ye a tɛ dɔndɔni fila kan ka taa kafiriya ma wa in i ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu kɔrɔ ɲɛsin kɛra lakabira ta doni girin ye maaw kan illa ala alladhi fana kɛra maaw ye adallah ala ye maa minnu kana maa min nin kɛra sa mɔgɔw ye kuma kura sɔrɔ Baitul Maqdis ko banna ɲɛsin kɛra kaba la dɔw tora k'a fɔ yɔrɔ kumala ka ca dɔw tora maa minnu sara k'u to Baitul Maqdis kan olu bɛ jahanama kɔnɔ wajilikɛlaw t'i bolo a bɛ tɛbɛn don jahanama kɔnɔ de mama sara k'i to Baitul Maqdis o kɔnɔ olu bɛ jahanama kɔnɔ u b'u ka ko fɔ ala nan'i kan don a ko cogo di Allahu ta'ala makɛ liyudhi'a imanakum a ye limaniya minnu kɛ ala ye n'i sara k'u kan ala t'o tiɲɛbaga ye ni min firi an ma Hadiza sara jumɛn kan sara seli 5 don wa arakan 2 don a sara arakan 2 de kan a y'a sɔrɔ sara seli 5 ma jigin a y'a sɔrɔ sara seli 5 ma jigin i bɛ waati min na ni min fɔra k'i k'o kɛ o kɛw de ɲinin d'i fɛ ala yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye a bɛ mu'alla kaburu na ko mu'alla ale bɛ Qasim bɛ Allahu akbar i ka dɔn Allahu ta'ala ala de ye hinɛ gɛlɛn masa ye ni maaw ye a bɛ hinɛ adamadenw na arahimu a bɛ hinɛ u na ka tɛmɛ u faw n'u baw kan ni fɛn fɛn ɲinɛna adamaden na ka tɛmɛ adamaden ba kan o de o b'i fɛ ka taa dan na wa ala de hinɛ bɛ adamaden na o cogo la ka adamaden ɲi a ba de ye ɲi ba min fana b'i la o y'ala ye ala bɛ ko don min n'u ye Hamza fitiriya minnu y'a fitiriya kafiru de y'a fitiriya ala kɛra ninnu jɔ a ye Hamza ye ni anw don kira ye min fɔ anw kun tɛ da o ma kira kɛlen ka nin ye a kasira a ko la umathilanna bi 70 makanaka ne ye tajuru sara bɔ kɛ maa 70 la e jɔyɔrɔ e ɲɔgɔn rɔ maa 70 n b'i tajuru sara o la ala ko wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma aqibtum bi min maa kɔni ye mɔnɛ di la ni bɛ mɔnɛ kɔni bɔ a ye mɔnɛ kelen min di la b'o de bɔ ni 2 bɛ i bɛ da o ma ne ka maa kelen maa 70 o cayara kojugu dɛ o jiri ma ala dɔn cɛ dimina ka se degré min na maa min ye Hamza biɲɛ dɔ kunu a ye min kɔni sɔrɔ ka fɔ o la o kɔni kɛra a ko biɲɛ kunkuru bɛ mini ko hinnu y'o kanu ko hinnu y'a kunu ko ala y'a farikolo haramɛ jahanama ma ko ni Hamza sogo dɔrɔn sogo o sogo la ko tɛ jeni mɔnɛ donna a la nka sa n'a ta bɛɛ a ye nin de fɔ bon ala yɛrɛ ye jeni jumɛn ye sa Wahshi de ye Hamza faga o min y'a faga o kɛra cogo di anw ye nafa sɔrɔ kuranɛ a y'a sabara n'a sababu ye inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له إلى عظام القيامة ويخلد به مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أين فلسطين؟ فلو نما فلان غفيا كفلان بنجلو من نياك على بايافا نفلان غفيا لا برولا ni ma fa o yi je ya ke o yi ju so ni tubira abara ni mange ala be ya fima musa wa shi ko ni shi mali ne bali fita ma ko ni shi mali ne inna allah قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا
تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم نقلنا يا قصة بنيكو شرط ستنينكا هو ما كوي مي إسلام كيو أنا إسلام مسو كلام ولا مي مي على كسرة يردون كبا يمسري يردون كبا يمينك كتمو تقول كفرنت مني ما تقولوا كمبلي التوبة تجب ما قبله ni tubira يفهم منك كتبينه وتقرأ جولا التوبة تجب ما قبلها هو شيء أين نتوبي كسر كلك يكون والدكان ما مكان فويالي هذا اللي بيتنا أدرو أنت بنوكا أتخيل ترى بسرعة فو مغبورتيون لا مرتي أي مسلمة كذاب سردوني أي هم ده سخجوا من هذا تمامية أيون يوم غير لك أفواج مسلمة كذاب فقط أيوة فقط بمسا أنا هذا تمافوشي كابولا كذا تماتشوا كاترينا وشو ده كيس عندك أنا قوالا نيكو باكي كان دو كافريا كونو ni kanga mini noye ma min kadiye ma be nyofa mutan do ne islamé kono ma mi fene ka guye ma be nyofa ne fa ala ni ti amne ni go ni min ni tambla ni ni ibn bladi ni wala bete la ma kana diglati ala allah allahu akbar aywa yero ma famin gadiye abadon yaka imana inspectoru mana malaje kuju kero na maulaje objenga doko kasa de yake abadon yedeka nisram bi kono abadon yaka min su jabbi kono abadon yaka lakira ay kalotan woro nga be sidi betul maqdis yi betul maqdis ma nata faw ka koro nuwar kabay ibrahima ka korondo ismaïl ka korondo afo ka koron on ne jiga fono on digi na duala atora sa ko mi kibo bo ordre bo rodo la kana sam ko fi ordre bo abidande ay bo fambe ala de fambe na sa tebo dumara ay bo sambe de ay bo sambe de kila to ki kumuro koroda yala ni cide ci ga mina fay gwa ki yeshi al kabala so na jibril nana ko ci taala dilin ka mbla mo do ko koronga so na jibril mo fay ako mo ko kuma do ma re ni ta do mo re ni ta do ne ba ti de ba do e ka fo ko ne ka ala dile sara ele ju ma dantra la zinde mana sana yala shu ne dana sara la zinde mana ne de mana zinde la teme ni la teme o bi te ka teme ne ka o ma ira ka diri boni min na la kala kono dara ya barako ala ka kono ya amal allah bi wasf muradi Allah kono dara be ko ma rabbe ko na ajigina min jigina sa ne ko min fo ne ni e ko te ga ko de ala ka fo ko gandu itlu mo de gamme ala ko jodi dangan yenye ma ay yenye ka mun salo anye bo law ibe ki nye mun samulo siraw fe abo che ku suli sa anye bi ku ko salena ni fleli ndable ku suli e fala nu walli annaka wallahi amini bishi qiblatan korona tardaha ira bijani korom yebini yesho mazza odmanye yabaru dima inyeshi shadra al masjid misri fambelala al haram mi warma misrno al qawai yoro kuntu aw muhammad mamdu nawbi aw kaw nyushi shadrahu al kafa melala fambela shadrahu ay kama fa ajati no ngala mawbete nak mo ga jati ma jati ni ngi yesho ma de ebo ro danya am je temine dolo do fare me to ro yo do yo laje kana fo anye go yal kaba dolo e
ni yeshina o franchella ni yeshina bal kabama ni vla ni ne anin tara nyoma be eji la ko abas koreshi alde nyo o sekretel kelete ni fora atara to chiwa beti ko kan yeshi afan falama ala ba jori mazla seli wakati sera ebe yoro la ital kaba yoro don ibe mwe ni misiri be ibi luku ka misiri la misiri te dal ma wala te ibe mwe tahayyata ibe fangelen suwandi ka seli kinyeshi ma fangelen donc batte no ko ni rek ñina indi koray woni be seli ka nyeshi ma pour masculin ما بلاد بالا ما تقولين ولو صلى 4 لحسنا اللي سلك يشيا اللي فانا كلين سلي انت بعده بتلك سلك يشيا من يشيا من يشيا يبقى على نين كلين نين كده وتامن ما سلك ناني بفه يبقى سلك كلين لين نو كميا كده كود تشكاي او نيت فاف بيدا بامو ها اي مثلا مثلا ناني يلا سلاير ما كاتشي سلكي سلاير سلباتو يا ادم نيغا سلكي يا رسول الله سلام سلباتو يلا سلباتو ايلا فرقوني ما نجيرا توي غبو كتا نونجيليكو يغبو كتا نونجيليكو ibi nune ibi tame ko ngada kabbo wala to science gilen bla ni konna do sta imana bodron ibi nyi shifima ga jisuli nungo ka jeli buy nuna imba warabbe ni asur seli yoro ibi seli dafa na asur seli yoro teno wesi ngado bisiri ko ata dafa on nafa ni e bora ya biside lo ko nunjira e bora ti ala ni salama te ko sega fe e na asur numa ci seli kiyama ayalla ko anjira ma afi make serjana Allahu akbar igara maminu nu kitabu doluma oluba do dangani nyema annahu kafala ka akira ka tilki yin al kamala ko de ki sabat lenye min rabbihim kabu maro kiram mangu be yawdaw bulo fol asbenem boy ka lingila ko tawrita kono amana bo abe binge aka fini abtas yoro mi folo ayele tamashe mi numba ayela afar kululla o be bubulo ta fole muye na bora fasola afta yoro kuramina resel ke nyeshi be betul muqaddasima na yi wakati ke abe klaka sel ke nyesa alkawama ni sibana ba fasola musabi yukala na aduma aduma na don magade be kuma de yoro ambe ni bela qur'ane ba mula gacha min ta korodo de gacha min kun fi lama be qur'ane kuro de gacha ko yum de gacha ba so dallu be bolo sta dom shima kamano na kando ko te dallu boli ma dallu ndo no fara gore ibu bi ga dallu ga katu ka lama ko bari tay ma don Allahu akbar Allah ta'ala make ghafilin inama tay kabo femma yahudi be bara minge wallahi amana ke niye mawson utul kitab bi kitabu di ma min manina no luma e kulli ayatin nikogo kabo ko utenom neninge ibla taga ika corona ibulu kana gele ko so e muhammad yadu fanama ke kitabi illa bil bae luka corona yahudiya do make labatul bagay qibla tabadin do corona yahudiya de nasara korom batu no nasara yahudiya korom batu yahudiya korom ya rajmay way bit muqaddas way yahudiya tay nasarata libo fa mori ko so anga mihrabu du ka mihrabu ben menyo maya nata ni islam ma ito da ma ngoro ni tara Abu Dhabi tara Dubai tara Sharika Yemen tara Rasul Khayma kirkin numbi uluka koron nyeshine me koron fala dema an islami bana ke yoro
الكاب مثل بنيشي الكابة دلا ما مدنة مثل يشرين كرمو أن يشرين ما الكابة دما كسبة الله كسبة الله أكبر والله أمانك نيسونك كافرون نمني فرنت منينغو كمين ننيما كمين الدوني نانوي واي نالينغو نيسونك تو يهودوني نصارو ندوغو إكادو وتمنى لمن الظالمين بغير كنت يبغوا دوي قرآن آية منهم نلمبه إن الله تعالى جغسير الذكري نوف والمكري أما كلا مكايدة مثلا نوف والمكري من ترى مغا وقو قرآن آية وديتا وأنغسر الليرولا ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ومن الكلام أتى بعدهم كلام ميلي